ko ni duna kele ka dugule kuma fɔ fo to lase mama ni kunnafoni sanuman tɛ anw ni kelen bɛ ka Yaye TV sugandi aw ka kunnafoni di nasiraw fɛ aw bisimila an ka dɔgɔ kɔnɔ kibaruyaw kɛnɛ kan ni ye bakurubaw ye sigidɔre ye wale ɲuman dɔn jɔnjɔn ye min bɛ kɛ san o san o tago naaninan baaraw kɛra Kayi kɔnɔna la sibiri don sɔnni a bɛna walawalali sɔrɔ nin dɔgɔkun kibaruya nin kɔnɔ mun kɛlen ka sɔn ka ladɛ min bɛ kɛ musomaninw na n'u ye san hakɛya dɔ sɔrɔ sɔnni a bɛna walawalali sɔrɔ nin dɔgɔkun kibaruya ninnu na kabini lawale jifiɲɛ ye fɛn ye min ma ka di kosɛbɛ nka an bɛ waati min na i ko bi ale kɛra bolo kɔfɛ fɛn ye maaw bolo sɔnni a bɛna walawalali sɔrɔ o ko la aw bisimila ko kura i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba tɛmɛlo la wale ɲuman dɔn kɛnɛ min bɛ sigi Kayi mara bolo la walasa ka jɔnjɔn di kɛ maa cɛsirilenw ma o tago naaninan baara kɛra sibiri don jɛgɛ jɛra ale tun b'o kɛnɛ kan an ka jɛgɛ ka sɔrɔ lajɛ ɲinan ye a san 4 ye bonyamasegi kɛnɛ bɛ sigi ka maaw wale ɲuman dɔn minnu ka cɛsiri fanga bonyana san kɔnɔ Kayi mara bolo la ni jɔnjɔn ye min tɔgɔ talen bɛ ka da Sigidor san 2023 ta su ɲanamayali kɛra ka bɛn sibiri don février kalo tile 17 san 2024 Kayi Carrefour des Jeunes kɔnɔ walasa ka faamuyali sɔrɔ Sigidor la a ko labɛnjɛkulu ɲɛma bɛ ɲɛfɔli k'an ye ɲinɛ y'a san 4 ye san o san ma su kelen ta k'a ŋaniya sigi yaasa maa minnu cɛsiri ka baara kɔnɔna na baara bɛɛ b'a la farikolo ɲɛnajɛ b'a la kalan b'a la ani projet ONG ani faso baarakɛlaw minnu cɛsiri san kɔnɔ ka baara kɔnɔna na tellement que ka baara kɛ fo a nege mɔgɔ wɛrɛ minɛ an b'a essayer ka bonya ta ko sɛgɛrɛ ka jɔn ta ka ɲɔgɔn ye trophée Sigidor dabɔlen b'o de kama wa dabɔlen don Kayi mara bɛɛ lajɛlen de kama nin ta kun ye trophée tan i n'a fɔ san dɔ la an b'a kɛ cogo min na a trophée tan a tilan-tilannen don kulu ni ɲɔgɔn cɛ an ka trophée ye waleɲuman dɔn trophée o kɔrɔ ye jumɛn ye vote tɛ kɛ a la an b'a jateminɛ Kayi mara kɔnɔna mɔgɔ minnu ni mun ka kan an bɛ trophée ta k'a di a ma commission jɛkuluba dɔ sigilen don mun bɛ baara in kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ mun ni trophée ta kan a bɛ ta ka d'u ma donc trophée tan an y'o de dilan ɲinɛ a kɛra domaine bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an m'a dabɔ foyi kama an y'a dabɔ mɔgɔw ka fadenya ɲɔgɔn na baara kɛcogo la mɔgɔw ka fadenya ɲɔgɔn na u ka kow taabolo la fadenya ɲuman de ko donc an fana mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na surtout autorités ani kɛnyɛrɛyew ko tɛ taa musaka yɛrɛ y'a ye an bɛ trophée dilan fitirilama de don wa photo de kɛra la ɲinɛ san o san an bɛ création kɛ ɲinɛ an ye bɛɛ tɔgɔ ni photo k'i ka trophée kɔnɔ et trophée ninnu bɛɛ a cadrelen don ka ɲɛ a dabɔlen don vraiment a bɛ se ka san caman k'i bolo cogo min na o kɔfɛ e yɛrɛ ye su na ye an ye yɔrɔ dilan ka dumuni mɔgɔ ma ka boisson d'u ma ni mɔgɔ bɛ fɛn fana k'a d'u ma o tɛ taa muso mɔgɔw b'an dɛmɛ mɔgɔ bɛ yen hali n'an ma s'u ma u b'a fɔ karisa a ka nin ko in bɛ yen nin ko in ka ɲi b'aw dɛmɛ halisa an mago bɛ dɛmɛ jɔn na yaasa an ka continuer ka nin baara kɛ bonya bɛ mande wa bonyamasegi fana bɛ mande maa minnu garijɛgɛ donna jɔnjɔn ninnu na a dɔw y'u ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kan ne nisɔndiyalenba de don parce que n sigilen tun tɛ ni nin trophée in ne bɛ mun fɔ dɔrɔn o ye trophée ninnu dibaga ne b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ye hakilina minnu sɔrɔ ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma u ye trophée di mɔgɔ mɔgɔ ma su in na ka d'a kan mɔgɔ i bɛ se ka kɛ i bɛ baara dɔ la i yɛrɛ t'a dɔn mais ni mɔgɔw y'a dɔn ka tila ka i fɛngɛ n'a ye vraiment kuma si tɛ ne da ni nisɔndiya tɛ k'u fo k'u barikada dɔrɔn ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka baara kɛ baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔ nafa duna kɔnɔ n'i ye baara kɛ dɔrɔn i b'a tɔnɔ sɔrɔ hali ni mɔgɔw m'a dɔn i ye peut-être que Ala b'a dɔn i ye. Nin ye nisɔndiya de ye an wasalen don donc nin ye k'a yira k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ donc a bɛ taalen mɔgɔw jimi sira fɛ jɛkulu labɛnbagaw ne bɛ u fo parce que nin ye waleya dɔ de ye a bɛna a yira k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ani baara bɛ ka taa cogo min na mun bɛ ka cɛsirilen don su ani tile donc n'u bɛ ka jamana yiriwa donc n'u ka sababu ye k'olu bɔ kɛnɛ kan donc a bɛ courage don tɔw fana la a bɛ se ka kɛ sababu ye fana dɔw fana b'a essayer ka an ladege donc vraiment ni initiative ni an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a la an b'a ɲini u fɛ hali bi san o san Ala ka kɛ nin ko in ka taa ɲɛfɛ ka a tali fanga d'u ma u y'a k'u hakilina min fana kɛ sababu ye pour que région in ka se ka ɲɛfɛ an bɛ foli di bɛɛ ma. Hakilina jiginna Sigidori dabɔkun ye ka maa cɛsirilenw waleɲuman dɔn u ka baaraw la ani k'a dusu don maa tɔw la walasa Kayi bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. mun kɛlen ka sɔn ka ladɛ min bɛ kɛ musomaninw na walasa k'u fara pogotigi kɔlenw kan Segu Silamaga ale tun b'u ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an ka jɛ k'ale ka sɔrɔ lajɛ. mun kɛli ye kasɔngɔw ka ladalawale ye min bɛ laɲɛnamaya san o san ladalawale bɛ tali kɛ musomaninw kan minnu siw bɛ taa san 13 fo ka taa se san 14 ma mun kɛli bɛ se ka laɲɛnamaya ni tile kelen ɲɛnajɛ tile 3 tuma dɔw la fo ka taa se dɔgɔkun 1 ma nin ye an ye kulu kasɔngadugu dɔ ni o ye Kayi commune dɔ ye olu ka ɲinɛ san mun kɛli ɲɛnajɛ senfɛ min kɛra tile 3 kɔnɔ Fatumata Traoré ni ale ye dugu musokɔrɔba dɔ ye
min be ko ɲɛma wa a bi caman dɔ mukeli kan ale be ɲɛfɔli kan ye mukeli yɛrɛ ye fɛn min ye muso le be mukila ni mukita di ma xelu ni faalu ita xaliso ke kungola ni ka xaliso ke kungola xamar ni ngo membe muki jonkilo ke wol sina ke sigi xangola ke yalla ngallo ko isita xane di sema barako menti dingoli be xarfale mali isi si folo la ni ka folo ke ni sa ko eleta isi kumbe kataketi khoto ni takati khoto ni ku isi yele isi neti mbata ni na tambata ni kado maloke itaketi berato itaketi berato isi muki ni muki isi sigi khangola kay jongi santani saba santani nani ibe bola demse nyaade do kado sunguru nyakon o sa ni wikila santani saba santani nani ni yarjige diata samfla ibe furu ni yarjige mandiya ibe san saba ke berara ma furu Seydou Dambélé ale bɔra fo soro kana ɲɛnajɛba in la kulu wa a bɛ fɛn kɔrɔ caman dɔ ni ladala wale in na ale b'a ɲɛfɔ an ye koba minnu bɛ kɛ mugeli in kɔnɔ kuba minnu bɛ kɛra tɔgɔtɔli nda janga siya dole n'a bɛ kɛra sasa kila bula bɛɛ ma bɛɛ in na o hadiya nta kuba ka sa den si fole bari nte kuba ro kala ni ka ken si signal bi isa ko bire masilo na botano sana ka urara sta mukilo mayo o mayo keno sta mayo ni bota mayo la sol mayo ta birek kadum birela o sol mar sta mukili ni mukita lambiro safe kurno ay ka sol malu kuna sol mam sur kunwal ni ngo kata sol mam sur kunwala wala mu xey mukita ni mukita ila don ay foko parandiga urala ka so sinyo ko tar berat ka parandiga hali ni mukeli be ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔli Fatumata Traoré dugu musokɔrɔba ni musomanin ninnu bɛna taga kalifa ale la dɔgɔkun kelen kɔnɔ ni o ye mugeli sariya dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko danfaraba bɛ sisan mugeli kɛcogoya ni fɔlɔ ta cɛ danfara bɛ ɲɔgɔn tɛ ganni ibe ibu ɲali mbale sigila nege goto isini bula ja loko kun saba folo be ja ni loko kun saba da fata isi fa isi muk ta khoto ni bata khoto isi la laberato isi muki kay jongi isi natu kala ko kun ko teke ja o mu gal nin tale awa wodum botato sasa be dindi ngole be sigila bar sisa no abe dem sente gelade loko ni na tiye kelen do wode be kala ni mukita dum e be na loko kun ko te kala ja ni ngo da fata le be ta ke fala dum kasonga liwo kasonga be alu awaji be ya be ni ikngolu data kurungo ka kela safera kema lambiro ka kema men na bota lu me sa ko sana kujong khaybar si jongi kamusol jongi ini si yala ni nate masasa ita karso di sana kujongol ita duor ngone karso di sana kujongol o mun la dabati je men jongi hali na ni nintasini o la da fumo mi ite tanga men jongi khamula o la da fumo mi talet kaso la da qotobale mot mi mo onte jongi la sana kujongol ni ke jongi ni si yala ineti ni na teti ndanga parandiga men fenya isibo keno to kata parandiga keno nin parandiga keta abego kilo banta me sani kata ne betala bire la sema kundale ita tabire la sema kundat la do dole be sema obetala sema le betaka songol sa ko sema solma msol ta do betala sema bat ke barta iba folo mo ko jalun fa me msol ta betala sema bat na tata sema bata logo kunti lisaba obekala sema le bata gundo ki ka beje ku ki ka beje ninta ka songa dinti ni man kurto dum o kol me kenya la sema kundat hali ni o y'a sɔrɔ an ka kokoro caman tɛ ka lawaleya sisan Seydou Dambélé bɛ ladilikan di an ma walasa an bɛ se k'an ka ladalakow ta ba la cogoya min na sasa a bɛ yɛlɛmata mais ntɔn tɛ yɛlɛma la inu janga men ka sasa illa ki ka taren ta kala a bɛ mun nɔfɛ kaso ni ka me kaso la dole ni ka me kaso la dole ingalu la da galu balim galu qoto balim mba fe kaso ngol ger sagi takalin kaso ngam ko qotoluma kay nyinin ka kaso nga yala sabati ni kala sabati
ita jango jang khasumba yale o ngam mello ni mba fala di ngoni khere saki tagal ko tol ngol mo gol bekel ni khere saki tagalima aka salla fe khasumba yasta bamanan ku ni filla iyerema ibe ke masuku don bali ni ladala walin tumetun ni sirakan kasunga dugu kono ga ni ala ni ma chesirlin do sababula ladala ko yimbe ka sika lanyana maya halibi ni mugeli ni o nyana jakara kile saba kono kulu chew muso demse ani maba koro beri tumse walin on nyana jayin sinfe jifinya fe min nafa ka bo kosobe gambe wati min ko bi ale kera bulu ko fe ma o bulu anga je ga nyamada astaba soro lo fe jidaga ni beba wele ko fiye ale makadi du kono naula kadaka anafa ka bon kosobe nga ni wati laba nununa abeka tunu o nasiraw fe makoroba do be nyefoli kan jidaga nafaka min daga anga susura do do ba anga sigidara min daga sutura daga sigoro ma sabai daga folo o sigi so na dira so no mo bi jimi ora o ji daga flana o bi sigi du chama jara ne yiri be ne yiri te ere aba ten ko dora du kono du chama jara ora te membaw ani mo mo mina du kono fulla ani mo mo dinawyi ani mo yilike o be siga jimi ona kateme folo ambe ji fien de ji mun be fien kono ambo de di nomo wumi ala otmana harisa nga kuma nye kuma kelen dronde anka janto anga ji fien na daga e boy fen korodo anga lada fen folo do ye daga be sigi hay duda do be no daga be duwo du ni daga te du nyana mate persaniye daga sigi bemben aw bebe mi jiko ci kelena aw bebe kangelen fo ni ay abe fo ko daga to ji min be ka kono kore be ji de no fe ji ni nema de donc ni daga be du kono horoma bena nema bena aw be ke nyogon fe ka keni ji tablo kurawi ji maralaw chaara nga obenata danfara babe daga la ji sumani tawche ji fien jalen fana minde mogo ni te jiki ka fiyan kono tuma beni mogo na nu nyasi ka fiyama u ba soro akona na jalen be dusu kasido tela sigi muso I ka fiyan manganga ja togo shidema ibe fere beka ka to fale na dogara dore ba kono ko ka jiyara kala abe sumaya mogo be mi eni daga te du kono a folo ye munyi ni duna nana sesa ka bi mi abe jingi na tayo o ya folo ye o koro ni daga be du kono daga tanya du kono akemai ni ne nana sisa mi no be ne lante sika ji soro kami mbe nyala kala nte nyate daga la du kono o ya folo doye ni duna fana nana sisa tambi baka kana ka pombe jimi jite daga la demsonu mbena jimi daga te du kono eska kekai akeni e fenye na be garante de basa hari sisa ni hari moyi bori ni tagara imanya kan daga bokoti ni bori ni tagara ibe daga to yele me ni ye daga bokoti ka taga na yero o koro yele ko ika fusa ni be taga be minan beta me daga keni wote bokoti awo bamana ko ni filila ipoyoro ma itakayoro bi kamanaga wa muso yere kastanu ya obedo agaji daga de fe o hokum kono ni ma koroba nunu be wele madake kase muso la kauma bo ambe jifien du mamna ni jifien dira konyo muso ma ji de be ka kono ni ji ka kono alhamdulillah rabbil alamin folo jifien be kumbe sike lu kene de ma sisa nyabala muso be ka jifien ba shiso kono no te ni muso tambe lu kono ni do na lu kono nana ibe yiri soroi bela jalen ka jifien be o yiri korola la ni dugu jera abe ko ni mun be gala iba bela jalen ko kala fa ka potu ko ka datu lu dem bebe mi ala konyomuso ni daga sigira konyomuso ko yae isinsina du kon ka daga bula konyomuso ko akeka nyi fuka faka parce que daga koro samande bala ni daga felenye sisa na bula konyomuso ko daga anga mo ba ye men fonye ni daga hali du kono ni ye daga sigi i bomande furu samande akono nana jindaga ni ya sigi du kono a furu bomande o yanga hakilla do le conseil mi di dem sanuma
aw ka fiɲɛ minnu bɛ taa aw kana fiɲɛ ninnu kɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw ka min yɔrɔ o tɛ a ye ji k'a la hayi dunan min bɛ tɛmɛ n'a bɛ jikotiɲa kelen min daga in kɔnɔ don dɔ la i b'o hɛrɛ sɔrɔ donc daga bɛ bila denmisɛnninw kun o de la aw ka se ka daga matarafa jamana kɔnɔ kibaruyaw ani jamana kɔkan kibaruyaw olu bɛna lase aw ma teliya la Fatumata Timota fɛ. Kayi kɔnɔ alamisa don février kalo tile 15 san 2024 sigikafɔ dɔ kɛra diinɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya kan jamana kɔnɔ a ɲɛmaya kun talen n'o ka di diinɛ ko ani an ka ladalako minisiri ma Kayi marabolo ɲɛma colonel major Musa Sumare kun bɛ nin kɛnɛ in kan ka fara maaba caman wɛrɛw kan ni lajɛ in kɛra Kayi conseil régional kɔnɔ. Burkina Faso kɔnɔ AES jamanaw ni o ye Mali, Niger ani Burkina Faso ka farali ye ɲɔgɔn kan ministre dɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ alamisa don février kalo tile 15 san 2024 min bɛ tali kɛ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ kow kan Mali ministre min ka baara bɛnnen don jamana dancɛw bɔli ani jamana kuma lase ma colonel Abdoulaye Mayiga ale ni ministre caman tun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan. Burkina Faso kɔnɔ arabadon février kalo tile 14 san 2024 Burkina finitigilakaw y'a yira k'a fɔ u ye dankari kɛ bamaci walikɛla caman na minnu k'u labɛnnen don ka taa u ka finitigilaka dɔw kɛlɛ wa u y'a yira k'a fɔ u ye dankari kɛ nin ma kɔfɔlen ninnu na ni sanfɛ kɛlɛfɛnw ye nin kunnafoniya in bɔra agence d'information du Burkina Faso yɔrɔ. Tunisie jamana kɔnɔ mɔgɔ 5 su sɔrɔla ka bɔ jamana wɛrɛw kan kurunba dɔ binnin kɔfɛ Zarzis kɔgɔjida la Tunisie Saheli kɔrɔn fɛ ka kɛɲɛ ni jamana kɔlɔsilikɛlaw ka fɔ ye alamisa don février kalo tile 15 san 2024. Nin de kɛra aw ɲa garijɛgɛ an ka bi dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.